Kɛlɛkɛla sababu ye ka maa minnu bɔ u sigiyɔrɔw la kɔ kan ni ka n'u kuma dogo Mali jamana kɔnɔ n'an k'u ma ko réfugié o maa ba 64 ɲɔgɔn o de bɛ Mali kɔnɔ cɛ fara musow kan fo ka taa se denmisɛnw ma ka kɛɲɛ n'u ka don ɲɛnamayali ye bi juin kalo tile 20 Jibril Ali Thiam ni ale tun bɛ a kɛnɛ kan Centrafricain don a bɛ Mali jamana kɔnɔ nin y'a san 9 ye bi a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a n'a jɛɲɔgɔnw ka lahalaya kan. Bon, an ka vie cogo ka gɛlɛn quoi parce que pourquoi parce que u ka carte réfugié min bɛ yen n'i taara n'a ye banque la i taara n'a ye yɔrɔ yɔrɔ o t'a ta bon Mali polisiw fana o tɛ ka sɔn sariya dogolen don quoi vraiment baara tɛ yen so sara ka gɛlɛn bon i bɛ taa yɔrɔ dɔ la i ni mɔgɔ bɛ baara kɛ u b'a fɔ ko non u bɛ étranger yir'i la i ka sara fana tɛ sɔrɔ vraiment dogolen don. Maa kuma dogolen caman de bɛ Mali jamana kɔnɔ minnu bɔra Burkina Faso, Centrafrique o ni a ɲɔgɔnna caman. Awa Dukure ale bɛ yan nɔ nin y'a san 5 ye a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Centrafricain musow ko a fanba bɛɛ lajɛlen ka baara ye yɛrɛfeere ye ka da baarakɛbaliya kan. Baara t'an bolo k'a kɛ Kabini nana fɔ sisan awɔ an bɛ k'an débrouiller kɔni k'an dahirimɛ ɲini sufɛ bɛ taa sɔrɔ camanba bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ ka taa jɔ sirada de la. Mamadu Diallo ale ye duniya keleyatɔnba ka lakana tɔnba min bɛ Mali kɔnɔ o baarakɛla ma ye a y'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ bɛ se maa kuma dogolen ninnu ma n'o ye réfugié ye ni sira 3 ye. De façon globale réfugiés caman kɛr'u ye mais hali san tɔba bɛ yen u ka dumuniko la u ka siyɔrɔko la u ka kɛnɛyako la anw min ye an ta ye n y'a fɔ cogo min an bɛ jamana accompagner misaliyala anw bɛ réfugiés denmisɛnninw dɛmɛ k'u dɛmɛ u ka kalan na o mana bɔ yen kɛnɛyako fana fanfɛ an bɛ dɛmɛ caman se an b'u dɛmɛ fana ka document sɔrɔ document minnu b'u permettre u bɛ se ka circuler librement Mali fan bɛɛ mais n y'a fɔ cogo min hali bi fɛn camanba de tɔ bɛ ka kɛ. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya caman ye ni maa ninnu ye laɲiniw kɛ jamana marabagaw fɛ. An bɛ ka ɲini autorité fɛ vraiment mɔgɔ bɛ dɛmɛ la ka bɔ jamana kɔnɔ ka demande d'asile de. An b'a fɛ ka segin wa bien? Non an tɛ se ka segin parce que an ka jamana man ɲi. Gɛlɛya bɛ yen guerre bɛ yen hali bi guerre ma ban. Bon an b'a fɛ u k'an vaquer n'u dɛsɛra k'an dɛmɛ u k'an vaquer k'an libérer ka taa jamana wɛrɛ demande d'asile an bɛ se ka taa k'an yɛrɛ sauver o ka fisa. An ka yɛrɛ Mali ka marabagaw ka dɛmɛ kɛ anw fan fɛ an ka se ka baara kɛ Mali la an fana b'a fɛ ka contribuer Mali la parce que an fan ye d'origine yan de mais on ne connaît personne an tɛ mɔgɔ si dɔn donc an b'a fɛ ka intégrer yɛrɛ ka baara kɛ Mali la. Maa kuma dogolenw n'an k'o ma ko réfugiés u ka don bɛ ɲɛnamaya san o san Mali kɔnɔ duniya keleyatɔnba ka lakanatɔn fɛ yaasa ka se ka jigiya d'u ma. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara.